Ne ni mano an terimuso de ka filan aratera bolo. Zarafa belebele n terimuso ka filan ka arata bolo tɛ kabako ye. O la sa bi an bɛna filan resɛti de kɛ waasa k'an terini bɔ fili la dɔɔni. Ɲan dɛ zarafa belebele terimuso ka filan arate. Ne ni mano tɛ kabako ye. An bɛ nɔnɔmugu 150 gram ta. A bɛ komi n'a fɔ temi vɛri ɲɛ 3 bɔɲango an b'o k'an ka mixeur kɔnɔna na. Ka na ji wɔlɔkɔ litiri 1 k'a la. I b'a kɛ ji wɔlɔkɔ ye dɔɔni. A tɛ kɛ ji sumanen na dɛ. An bɛna sɛfan den kelen ci ka k'a la. Ka sɛfan nɛrɛ den kelen k'a la. N'a y'i diya i bɛ se k'i ka nɛrɛ kɛ 2 ye. Ne bɛna biscuit lama de kɛ bi. An bɛ biscuit den damadɔ k'a la. Ne ta in ye den 8 bɔɲango ye. An bɛ subahana mansin wuli a kunna. Ni mixeur t'i bolo i bɛ se k'a nɔɔni k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An kan k'a sɛnsɛn kɔfɛ. Miniti damadɔ a kuru yɛrɛ kɛra. An b'a sigi kɛrɛfɛla la. Aw yɛrɛ b'a dɔn waati kɔnɔna na o y'a sɔrɔ an y'an ka karamɛli dilan ka ban. An b'an ka karamɛli kɛ tasanu kɔnɔna na walima an ka mulu kɔnɔna na. Ka sɔrɔ ka na an ka filan ji an b'a sɛnsɛn dɔɔni dɔɔni. An ka karamɛli sanfɛla la an b'a datugu ni papier film ye. Ne bɛna n ta kɛ bi sans four. Ne terimuso tun bɛ k'a ta kɛ four de la. I bɛ se k'i ta continuer four la nka four tɛ bɛɛ bolo. Ne bɛna n ta in kɛ sans four. An b'a don an ka da kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na ji dɔɔni k'a la. I tɛ ji se f'a kunkolo la dɛ sinon ji in bɛ fugufugu ka yɛlɛ a sanfɛla la. An b'a to ta kan miniti 30 bɔɲango an tɛ ɲinɛ a kɔ an bɛ to ka n'a lajɛ. Ni miniti 30 dafara dɔrɔn a kan ka simi ɲɔgɔn na. Wa an tɛ tasuma caya kɔrɔ dɛ. Baara ɲɛna a simina ɲɔgɔn na an b'a don frigo kɔnɔna na a ka heure 4 ɲɔgɔn kɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a bɔ frigo kɔnɔna na ka sɔrɔ ka an miɲɛda n'a ye. Nin de ye miɲɛtɔfɛn ye dɛ ne ni manaw. Aw bisimila. Ale de ka di sa. E yɛrɛ ɲɛ t'a la.